Jamkan sariya la jabo ko fu ka wala nyando ko ni an sigila ko jamkan ka bi jamkan sariya bulon kono amme la ko metri soran bolo koro min ye nyini kala sariya ko buna kunka ko nyini belen no de makosebe wala amna babu taminga bi gafe do nga gafe kono la nyinu sabatira ka fo am se ka an labe chugudme jango an shifun mi se ka an labe chugudme malibi ka ameka bo malikoro la kata malikoro la ina fo jamana famo be alnyini chogum na ko malikoro ameka ta usraka maje jumum me auna aunganga se ka yelema jumum ke ka mbulu beni la nyini koro ye mi se ka sobe ka jamana tanya ka jamana yirwa ni o yirwa fo iba fo ko shifun an shifun joro kan ke muye o konana babu abesigi oreka sariya ani ladamu ni lamo o ka ko nyuma wala sa ka nyama yere nyasoro an wa jamana kono babu abena sodeka hakina ndo le thème du jour androcivisme droit et sagesse comment réussir dans un Mali en pleine mutation babu asuno deka ni alama bashike anga mawlele ambolokoro ka adado alaka fese nene awye pour ça ambe bisa anga tonta sorala ni babu inka mawlele ambolokoro oye docteur Yuba Nimaga ancien chercheur maître assistant à l'université Kouroukanfouga de Bamako ana de ñokon fe ni kuma ina mimi ka sawe abena femunu fanyana ay gafe ntaka sebeli mun ka kana hakila mun blaka abika sawe kanene aw belajene kuna funi amanga tonta usoro akonana soni amedo babu ngono wala sanene aw anga chama famu asababu la inshallah. Docteur Nimaga ami foki wala nyimando anga ci selima ni jamkan konnana ni babu da ko yinka androcivisme droit et sagesse comment réussir dans un Mali en pleine mutation et refondation yo soni mun ko konna kenenka ajaranye alors bi awye nyini kala wi sanve kalansola surtout profil droit international public droit international ni ho fo mamun mi kana jemu ba korodo be famela chama so la mais anga sigi madabo keren la makara le mbaw kama amba fe to dala mon baku uniro so rakonana nanyo kuma fo bi ebe yele jumanke an chifon ka malikono ka bokunna ka se bima ameka ta shinena ebe liaison jumankenna basina bi fofolo ka fodi keren ka dima ka de sifla barakelaw bema aw de kera telefono e munyon wele ngana ngani gafe ka de munike o bolen ko anga jamana be sulala be sancha mambo donc ambe tashibla ke mun tanyara de wi o jamana tabolo e de mun se ma fefema akera banani srayo akera kasarayo ambe do ke ala ko kasara takabuka ya rabbi amin ya rabbi ambe do funa ke jamana ya ala ka basigi amin ya rabbi parce que beka na fa be jamana basigi lilla anyema wo ala ka akli manduma ala ka jamana kanu la harsa amin o ko fasisa gafin blali senga e ka jate kara jume ye gele do de ye mimma sega koloji na fo an tasra bla walima ere yi sigi ke miri ka fo ninga ke tamashe ninga ke repere busori doye en malion bolo ni anya ta ka kalanka kono na fem famu abse ke bodan amma mi ambla sera nyumanka sera mi ni abeka sababu ka anga la nyunu sabati amma fa ka ke mi ka koye ka ke maliden kura ina fa jamana famu bi ka nyunu jogomna ko sobe gafe fem bedlan abe boli mirina ne jatemina do de kan effectivement ka mirina ni sandama ngono abolla ko chamanka nere sanfe kalan fay o bara imbato ne shifina kawde be baraka ko sobe parce que olunde kacha anga jamana kono misali ala ni yanta keme biolon vla ane duru oluma san bisaba ane duru so o kalan ere kofe mbe bara woro ke mumba to ne shifina kawbe ko chaman kenya fe wala kalan ko blasera ka kelan mondola mbo barala be sancha mambo ode mbla ka amerika fo ibeni bara sugala ibse ka fin du manto arni rete domi mawso ku bolo sinsaka obe fisina sifina ka obse kata ka ke misalae ko amna ko nyene bwala
ni an ka jamana in jateminɛ degunba de bɛ sifinnakaw kan olu de fana ka ca degun fɔlɔ ye mun ye tuma dɔw la an t'a dɔn an bɛ mun fɛ diɲɛlatigɛ la diɲɛlatigɛ dun i tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ f'i k'a dɔn fɔlɔ i bɛ mun fɛ n'i y'a dɔn i bɛ mun fɛ o tuma i bɛ sɔrɔ k'i cɛsiri k'o laɲini kɛ o ye degun fɔlɔ ye filanan ye mun ye an b'o wele ko lamɔ parce que a bɛɛ b'o lamɔ de kɔnɔ lamɔ a warala nin san dama ninnu kɔnɔ gɛlɛyaba sɔrɔla lamɔ na lamɔ tɛ sokɔnɔna dɔrɔn ye lamɔ ye bɔlɔnkɔnɔnaw ye lamɔ ye ekɔlisow ye wa a bɛ se yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ de b'i yɛrɛ lamɔ donc lamɔ ye sugulaba de bi sifinnakaw kan a sabanan o ye baarako ye parce que hadamaden ni i tɛ baara la hakilinaw bɛ caya a bɛ se ka kɛ ɲuman ye comme a bɛ se ka kɛ juguman ye mais a juguman de ka ca bon jamana dun bɛ yɔrɔ min bi a tɛ se ka bɛɛ embaucher a tɛ se ka bɛɛ bila baara la fo hakilijagabɔw ka kɛ sifinnakaw fɛ k'a fɔ ne tɛ fonctionnaire ye dɔrɔn ne ta ma tiɲɛ ne bɛ se ka ko wɛrɛ ɲini k'o kɛ naaninan o ye kalan ye kalan ma laboli kɛ maaw bɛ kalan sira ta mais kalan yɛrɛ ye fɛn mun ye a ka dɔgɔ maa minnu bɛ se k'u da don a kɔnɔ k'a walawala bon nin ye degun damadamaw ye n ye minnu jateminɛ kɛ n yɛrɛ ka baara kɔnɔna na ne sifinnakaw cɛ bon o degun ninnu gafe in a hamina ye mun ye ka degun ninnu k'a yira ko degun bɛ yen mais degun bɛ yen o t'a yira fana kan tɛ se ka bɔ nɔgɔ la donc o y'a hamina ko ba yɛrɛ donc o de y'a to n ko i jɔn ka sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni mun dɔn fɛn t'a kɔnɔ ko n'i y'a ta bi sini i bɛ fɛn dɔ ɲɛnabɔ mais n'i hakili sigi kumakan minnu b'a kɔnɔ a ka ca ala fɛ i b'i ka laɲini sabati o miirila n de ye n bila ka gafe in sɛbɛn a diyara n ye i da sera fɛn dɔw ma kuma dɔw ma bi i ko lamɔ tɛ du kɔnɔna dɔrɔn ye lamɔ ye ka n'a daminɛna du kɔnɔ a kan ka ye hali baara siraw fɛ koba don mais bi n'i y'a fɔ ko réussite mɔgɔw hakili bɛ taa musaka la nafolo la a banna ni wariba t'i kun mɔbili ɲumanw t'i bolo i tɛ so ɲuman kɔnɔ a b'i n'a fɔ cara tɛ alors est-ce que gafe in kɔnɔna na i comme i b'a fɔ ko quelques clés de la sagesse pour atteindre le succès dans un Mali en pleine mutation e ka ɲininiw n'u ka jateminɛw kɔnɔna na e y'a ye k'a fɔ est ce que effectivement min ko min fɔ est ce que réussite dan ye est ce que ka ɲɛ sɔrɔ diɲɛlatigɛ la dan ye o dɔrɔn de i ka nin kuma diyara n ye nin ye filiba de ye mɔgɔ k'a miiri ko diɲɛlatigɛ ko k'a tɔnɔ bɔ wari sira fɛ dɔrɔn k'o de ye diɲɛlatigɛ nafa ye ayi diɲɛlatigɛ fɛn fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ ko mun yɛrɛ réussite ye o ye la bonne éducation lamɔ n'i lamɔna ka ɲa i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que lamɔ ye cɛsiri de ye donc cɛsiri ale de b'a to mɔgɔ b'a a diɲɛlatigɛ la i b'i taabolo dɔn i b'i kokɛɲanw dɔn i b'i kuma fɔcogo dɔn wa i mana i dalakan di i t'a sɔsɔ wa i mana mun damina i b'o laban donc nin bɛɛ bɛ lamɔ de kɔnɔ i bɛ mɔgɔ dɔ ye wari t'a bolo sanu t'a bolo mais a ladamunen don a ye lamɔ ko ɲuman sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ kɛlɛ o la k'a sɔrɔ miliyɔn b'ale bolo mais a ni lafiyalen tɛ donc dɔw bɛ réussite kɛ ne hakili lafiyalen dɔn dɔw bɛ se k'a kɛ wariko ye mais a bɛɛ tɛ wariko ye parce que i bɛ se ka wari sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma mara n'i dun ye wari sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma mara a b'o tɔ de sinsin i bolo ka taa fɛ alors que n'i marala hali n'i ma wari sɔrɔ i ja tɛ wuli i bɛ hakili sigi k'a dɔn ko lamɔ a bɛɛ b'o de kɔnɔ n bɛ misala ta Nelson Mandela a ka kumakan dɔ n y'a sɛbɛn gafe in kɔnɔ a ko l'éducation est l'arme la plus puissante que l'on puisse utiliser pour changer le monde ale bolo foyi tɛ hadamaden hakili
n'a dilanna ka ɲa a bɛ diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ o mun tɛ an ka fan fila mɔgɔ ye an bɛɛ bɛ seleke kelen kɔnɔ n'an b'a fɔ ma Afiriki donc lamɔ ne bolo o de ye réussite fɔlɔ ye maintenant le bien matériel bi ni an ka société jate Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ yɛrɛ tɔɔra bi nata de la ni fɛn tɛ mun bolo o bonyaba tɛ da o kan ni fɛn bɛ mun bolo hali ni jogo 100 b'a la mɔgɔw b'o de lamɛn a dɔw yɛrɛ u b'a miiri ni fɛn bɛ mun bolo a duwawuden don maa bɛ se ka fɛn sɔrɔ ka tila ka kɛ duwawuden o bɛ kɛ dɔw bɛ yen ala t'a garisɛgɛ foni mais duwawuden don donc f'an k'an ka perception changer wariko ta fan fɛ an ka société la n'a bɛ mun bolo a kana kɛ komi a tɛ minnu bolo olu ye fɛn de kɛ ala la ou bien ala ye kiri de bɔ u ne tɔw cɛ f'an k'an janto la o yɔrɔnin diyara n ye kosɛbɛ an b'an sɔnni sigi o kan bi a bɛ i n'a fɔ ko in bɛɛ bɛ munumunu lamɔ de kan ladamuko ɲuman fɛn bɛɛ bɛ na i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna na alors e ka nin gafe kɔnɔna na i b'a fɔ ko clé de la sagesse malienne alors ni an y'o ta k'a lajɛ anw ka tabiyaw n'an ka danbew ni an ye olu kalanso ɲɔgɔn na an bɛ don min na i ko bi ale bɛ se ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen dilan k'an bila sira ɲuman ka jogo ɲuman don an na k'an bɔ kojugu yɛrɛ sira bɛɛ de jan min bɛ se ka kɛ kuma dɔw la a bɛɛ tɛ mɛ kuma dɔw la min bɛ se k'an bila gɛlɛyaba dɔ kɔnɔ ka taa ni maaw ye par exemple kaso la kuma dɔw. tiɲɛ don n bɛ an ka fɛn damaw fɔ nin gafe in kɔnɔ ni minnu y'an ka tabiyaw ye ni maa ma sinsin a kan i ka tigɛ a kan i b'i ka diɲɛlatigɛ kɛ a ka ca ala fɛ i tɛ sugulaba sɔrɔ a fɔlɔ yɛrɛ dɔn ye n'i y'a dɔn i ye mɔgɔ min ye i bɔra mɔgɔ minnu na i b'i kɛcogo dɔn a filanan o ye mɔgɔya ye parce que diɲɛlatigɛ foyi tɛ se ka kɛ k'i kelen bɛ se k'a dilan i ni maaw de bɛ jɛ k'a dilan bon o jɛ ka dilan in kɔnɔna na fɔ aw ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ aw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ o dun ye laada kɔrɔ o ye tabiya kɔrɔba y'an fɛ a dɔw o ye hali balimaya ye k'a fɔ hadamaden i ni maa minnu bɔra ka bila kelen n'aw ye ɲa minna komi an b'a fɔ an ka to dun kan na ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ olu b'a kɔnɔ kumakan n'an b'a fɔ ma hɔrɔnya a b'a kɔnɔ fɔlɔ mɔgɔw tun tɛ gafe ta u ni ɲɔgɔn cɛ i ka kumakan on disait que la parole valait signature i bɛ kumakan mun di hɔrɔn bɛ sa kumakan kan donc olu ye kow ye bi n'i y'a jateminɛ dankari kelen dɔw la kosɛbɛ kumakan maaw ka kumakan tɛ bato tuguni a batubaliya yɛrɛ tɛ foyi kɛ maaw la tuguni maaw ka hɔrɔnyaw hɔrɔn bɛ yen dɛ mais a caman tɛ jateminɛ mɔgɔ caman bɛ bi a jateminɛ ka gɛlɛn u ma dɔɔni donc n'i y'o an ko o tabiya ninnu na yen olu kan ka don ba la de olu ka don ba la ani an bɛ laɲini mun ɲini kalan sira fɛ u bɛɛ bɛ taa ni ɲɛ ye u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ donc o de y'a to n ko o quelques clés de sagesse a dɔw bɛ yen hadamaden ka se k'i yɛrɛ minɛ comment maîtriser ses émotions i kana ko bɛɛ kɛ ne dusu ye i ka ko faamu yanni i da don a la o bɛ yen a filanan ye mun ye i ka yɛrɛbaya hali ala t'a fɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ émotion ye i k'i bɛrɛ bɛn mɔgɔw ma i kɛra jɛma ye o i kɛra duguma mɔgɔ ye o je pense que n'i bɛrɛ bɛn mɔgɔw ma ala yɛrɛ b'i kɔrɔta parce que a bɛ fɔ mɔgɔ min b'a yɛrɛ bila kɔfɛ ala b'o de bila ɲɛfɛ donc ninnu ye bakuruba la ninnu y'an ka tabiyaw ye minnu ɲɛnaman ka k'u ko fewu kan ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnyana sifinnakaw fɛ donc o clé de sagesse o y'o yɔrɔ ye an ka tabiya fan fɛ
mais n'i y'a ta hadamadenya yɛrɛ la maa tɛ se ka foyi sɔrɔ fo discipline ka k'i la n'i ye mun fɔ i b'o kɛ maa tɛ marifa ta i nɔfɛ maa t'i hakili jigin a b'i n'i yɛrɛ n'i dusukun cɛ n'o jogo bɛ maa ma la diɲɛlatigɛ la a b'a ɲɛ sɔrɔ o ka bɔ yen o fana tɛ na hadamaden na fo k'a sɔrɔ i dalen don i yɛrɛ la n'an b'o wele ko la confiance en soi parce que danaya de bɛ bange ko caman na maa mun dalen t'a yɛrɛ la maa jigilatigɛlen don n'i dun jigilatigɛra i ka diɲɛlatigɛ a ka ca ala fɛ i tɛ se ka dɔ bɔ a la donc bakuruba la k'a fɔ olu de ye clé de sagesse ye taalen ɲɛfɛ an da bɛ se ka don a dɔw wɛrɛw la. ni diyara n ye alors a b'i n'a fɔ ni an ye faamaw ka laɲiniw ta o bɛ malikura ɲɛtaa sira faamu na ka bɛn san 2063 ma a b'i n'a fɔ e ka jate ninnu ni faamaw ka laɲini min u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira fɛ parce que maliden kura n'adama la k'a fɔ kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko kura wɛrɛ bɛ na mɛ jogo yɛlɛma de don alors mais i bɛ ka nin fɔ i sinsin kan walasa ka ɲɛ sɔrɔ kow la ɔ anw dun delilen don kɔfɛ siranni na raccourci ka bɔ ni kɔfɛ siranni ye dɔrɔn ka wuli ka sɔrɔ maaw ye tile kɛ ko la ka bɔ ni kɔfɛ siranni ye dɔrɔn ka tɛmɛ n'a ye alors e ka yere ye jumɛn ye o raccourci ninnu na gafe in kɔnɔna na i ka bilasiraliw la an kan k'o bila ka sira kelen ta wa walima kɛgoya wɛrɛw bɛ yen an bɛ se ka mun labaara walasa ka ɲɛ sɔrɔ kow la. Asina i ka nin kuma in diyara n ye kosɛbɛ diɲɛlatigɛ ko ko jamana marabaaw fara jamana kɔnɔdenw kan n'i ma ko bɔ a sira fɛ to ka jɛ don n bɛ fɛ ka mun fɔ yan i kɛra ɲɛmaa ye o i kɛra jamanaden gansan ye o i bɛ diɲɛlatigɛ ko la a kɛ ka ɲa n'i y'i munumunu a bɛ b'i da la sika foyi t'a la n bɛ misaliya ta e yɛrɛ kan i ye journaliste ye baara in n'i m'a kɛ ka ɲa don dɔ i bɛ nimisa parce que don dɔ maa minnu tun b'a k'i ye n'u tɛ yen don min i kɛlen bɛ jɔ i ka kameraw kɔrɔ yan a bɛ gɛlɛya i bolo nin ye ko de ye an bɛ mun ye an ka société kɔnɔ k'a fɔ denmisɛnw bɛ fɛ ka yɛlɛn bili sanfɛ k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ ni kɔgɔ ye tubabukan na a bɛ fɔ ko diɲɛlatigɛ bɛ komi escalier de i bɛ pa fɛn fɛn ta kana sauter mais dɔw b'a préférer ka ascenseur ta parce que o ka teli mais a conséquence ye mun ye a kɔlɔlɔ ye mun ye mɔgɔ min bɛ taa dɔɔni fo ka s'a seyɔrɔ la o bɛ se ka sira ɲɛf'i ye ka tɛmɛ maa mun y'i to sira daminɛ na ka t'i sɔrɔ a kun na wa o kɔlɔlɔba de b'an ka sifinnakaw kan bi o bɛ fɛ ka kɛ commerçant ye sini o bɛ fɛ ka concours kɛ sinikɛnɛ o bɛ fɛ ka taa tunga na o kɔfɛ n'ala ma jan kɛ dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka taa ko yɔrɔ la ko mun cɛ ka jugu bon hadamaden hakilina mana kɛ nin ye i t'a dɔn i bɛ mun fɛ su kɔnɔ dugusɛjɛ cɛ hakiliw bɛ changer u bɛ lɔnbɔ laban a ka ca ala fɛ i tɛ ɲɛ sɔrɔ ko la k'a f'u ye i bɛ diɲɛlatigɛ ko la i ka nɔ bɔ a la i k'i jija o la f'i ka kɛ taamasere ye n'i kɛra o ye a ka ca ala fɛ i b'i yɛrɛ dɛmɛ i bɛ jamana dɛmɛ mais k'a fɔ n somɔgɔ bɛ yan u bɛ n bɛ wari sara yan n ma fa tɛ kɛ dɛ n ma fa tɛ ɲɛnabɔ mais a kɔlɔlɔ ka bon i yɛrɛ kan parce que baaraw bɛna d'i ma don dɔ baara minnu ka girin ma minnu b'a k'i ye don dɔ u b'a f'i ma merde ayiwa o dun o bɛ mun na i bɛ ko la i cɛsiri kalan n'i y'a kɛ ka ɲa maa fɔlɔ min b'a tɔnɔ dun o ye e yɛrɛ américain ka président kɔrɔ dɔ John Fitzgerald Kennedy a b'a fɔ ko yanni k'a fɔ e ka jamana sera ka mun kɛ e ye o k'i k'i yɛrɛ ɲininka e yɛrɛ sera ka mun de k'i ka jamana ye nin ye jateminɛ kɛ caman bɛ hakili bɛ boli jamana ka dɛmɛ de kan ka tɛmɛ u yɛrɛ bɛ dɛmɛ mun don jamana fɛ
jamana mun bɛ tan surtout an ka jamana bɛ sugula mun na bi jamana bɛ degunba de kɔnɔ ɲɛmaaw kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u kan k'u jɔyɔrɔ fa an minnu fana ye maliden gansanw ye anw fana kan k'an jɔ an jɔyɔrɔ la parce que an yɛrɛ ka sariya bulonba b'a fɔ ko la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen donc f'an ka baara kɛ n'o fana ye k'a fɔ ni jamana sera yɔrɔ dɔ ma a ka kan bɛɛ k'i bolo don a kɔrɔ an k'a lajɔ parce que ni jamana tɛ yen an bɛ ka fɛn fɛn fɔ an tɛ se ka ɲɛnabɔ donc ka bɔ kuma na hadamadenw kɛrɛnkɛrɛnyana sifinnakaw u k'a dɔn diɲɛlatigɛ tɛ taa ni gɛlɛya tɛ f'u k'u hakili dege gɛlɛya de la maa min tɛ se ka gɛlɛya kun o ka ɲɛmaya ka gɛlɛn hali n'a kɛra ɲɛma ye jamana kɔnɔdenw ka degun a tɛ se k'a dɔn n'i dun tɛ jamana kɔnɔdenw ka degun dɔn i ka ɲɛmaya a bɛ gɛlɛya donc k'a f'u ye k'u cɛsiri kalanko la kosɛbɛ ne jamana ma se k'u ta u ka ko wɛrɛ ɲɛɲini jamana yɛrɛ tɛ se ka bɛɛ ta kuma yɛrɛ tiɲɛ o ye donc hakilina tun y'o de ko f'i ye nin babu kan. Ni diyara n ye waati tɔni man jan bolo bilen mais an b'a fɛ ka min dɔn aw ye sanfɛ kalanfaw ye ni o ye université maître ye k'a fɔ ten janko e yɛrɛ bɛ ɲɛsin sariya kalan ma kosɛbɛ n b'a dɔn aw ka université la Mali sariya donna sariya baarakɛlabaw bɛ yen mun ye juge ye mun ye avocat ye notaire ka se huissier ma expert caman bɛ bɔ aw fɛ yen nɔ ani mun bɛ baara kɛ entreprise la comme conseil juridique o n'a nasira kan ka université tɔgɔ yɛlɛma ka bɔ université des sciences juridiques et politiques de Bamako ka na n'a ye université Kurukanfuga de Bamako a bɛ n'a fɔ an seginna an kɔfɛ ko ni filɛra i bɔfan ma i taafan bɛ kamanagan ni filɛri jɔjɔ ma i labanko bɛ kamanagan ka segin ka na n'a ye Kurukanfuga ye o bɛ min fɔ an karamɔgɔw b'o dɔn o la bi université jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye parce que denmisɛnninw bɛ se université la o y'a sɔrɔ hakili kɔgɔra dɔɔni alors walasa ka nin hakilina ninnu tɔw sabati ka kɛ ni Mali kura ye ka kɛ ne yɛrɛ hakilina sɛbɛden ninnu ye université jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye lamɔ in tɔ dilanni na ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ. I kɛ nin kuma in tɛnkuli in na a diyara n ye kosɛbɛ parce que ni baara in ni Ala y'a kalifa an na ni jamana y'a d'an ma baara in ka gɛlɛn mais baara in bɛ se ka dilan kosɛbɛ sanfɛ kalanso jamana yɛrɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ou bien ka jamana lataaɲɛ kosɛbɛ o yɔrɔ n'an ka ma da dɔ la an tɛ se k'a walawala k'a ban mais kɛrɛnkɛrɛnya na jamana marabaw u bɛ dilan anw de fɛ yen minnu b'a mara a fanba an minnu bɛ sariya kalan a bɛ bɔ anw de fɛ yen yɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ jamana marabaw sini jamana marabaw kalan olu ye maa ye maa minnu kan ka lamɛn olu ye maa ye maa minnu kan ka wele olu ye maa ye maa minnu kan ka da kan ka don ko caman na parce que anw ka baara ye hakilina baara de hadamaden tɛ se ka foyi kɛ dugukolo kan n'a ma miiri a la fɔlɔ an ka baara ka gɛlɛn kosɛbɛ ka hadamaden yɛlɛma surtout hakili fan fɛ je pense que an ka sanfɛ kalanso kabini Mali taara crise la 2012 an ye lajɛrɛ caman kɛ an yɛrɛ gafe caman dilan k'a di jamana ɲɛmaaw ma hakili jagabɔ tasira fɛ mais degun fana bɛ se ka k'an kan pour que ka baara in nɔgɔya an bolo i b'a dɔn hadamaden pour que a hakili ka dayɛlɛ kosɛbɛ fo k'a sɔrɔ a bɛ bila condition dɔ de la n'i ye mɔgɔ bila condition na dɔrɔn hakili bɛ dayɛlɛ jamana in kɔnɔ kodɔnnaw bɛ yan a caman anw yɛrɛ ka niveau sanfɛ kalanbaw fɛ a caman bɛ yen u bɛ se k'u da don jamana in kɔ la wa u bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ denmisɛn minnu bɛ s'an ma bagi kɔfɛ yɛlɛmaba donna sanfɛ kalan baara la bi kɛrɛnkɛrɛnyana anw fɛ yen fɛnw dɔw tun bɛ kɛ kunun
bi o bɛ fɔ tariku de la sinon ni k'i b'o kɛ a tɛ ɲɛnabɔ m'a fɔ yuruku bɛ ka a banna mais an ye caman b'o la o y'an ka cɛsiri fɔlɔ ye filanan ye mun ye an bɛ se k'a fɔ an y'o fana an ye baara kɔ ka sanw kun bɛ da ɲɔgɔn kan kojugu alhamdulillah an bɛ ka caman b'o la denmisɛn minnu bɛ ban fɛ yen n'u ye lisansi dɔn fɔlɔ u tun tɛ se ka concours kɛ an ka cɛsiriw y'a to bi olu bɛ se ka concours caman kɛ jamana yɛrɛ tɛ se ka taa sanfɛ kalan kɔ pour que ka kuma surunya i y'a kɛ cogo o cogo i bɛ sanfɛ kalanmaw da don a la a misaliya ye mun ye n'i y'a gouvernement ta sanfɛ kalanmɔgɔ caman ɲɛ minisiriya anw ka baara in baara mun don a tɛ ban jamanaw dɔw la ni sugula ye jamana sɔrɔ u bɛ taa n'a kuma ye universitéw de la k'u ka hakilijakabɔ a kan hakilijakabɔ kɛ k'a kan n'olu ɲɛ mun fɔ jamana marabaw bɛ baara kɛ n'a ye maa minnu y'a kɛ jamana minnu y'a kɛ bi jamana caman ka développement a taara ɲɛfɛ kosɛbɛ ɲɛmaw b'an da don dɔw la mais an ka laɲini ye halisa an da ka don a la ka taa fɛ parce que hakilina caman de banna mun bɛ se ka jamana in fana k'a bɔ nɔgɔ la k'a lataa yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ bɛɛ se wa n'ala sɔnna ala k'a ɲɛ ka d'a ma komi waati sera kuncɛyɔrɔ la ka ban miniti kelen ka jamukan kuncɛ denmisɛnnin min bɛ yen n'a y'a ka lisansi sɔrɔ sisan a y'a ka masɛri sɔrɔ a tulo b'e la quelques clés de la sagesse pour atteindre le succès dans un Mali en pleine mutation welewelekan jumɛn bɛ da ka ɲɛsin o ma min ye a ka jagominɛ da san k'a ka butigi dayɛlɛ k'a ka entreprise ni créer a t'a fɛ a ka fili a b'a fɛ k'e lamɛn i ye ladilikan mun di k'a ta ka baara kɛ n'a walasa ka ɲɛ sɔrɔ ɲɛnama la dakuruɲɛ kelen fila la i bɛ se ka bilasiralikan laban jumɛn di o tigilamɔgɔw ma sisan ka jamukan kuncɛ a ka nɔgɔn a kuma yɛrɛ tɛ janya mɔgɔ min filɛ ka tila ka sanfɛ kalan na ou bien mɔgɔ min filɛ k'a ka jago bolo da sisan cɛsiri n'an b'o wele ko baara mais a baara in tɛ taa discipline kɔ t'a dɔn mɔgɔ wala an ka tɔ dun kana lamɔ mara et la persévérance hali ni gɛlɛyaw y'i sɔrɔ i kan'i jɔ i k'a dɔn ko gɛlɛya kɔfɛ hɛrɛ dɔn hɛrɛ yɛrɛ fana bɛɛ kɔfɛ gɛlɛya dɔn hali diinɛ b'a fɔ donc o de y'a tigi ka cɛsiri k'a jigi fɔlɔ k'a ye ala kɔfɛ a k'a jigi k'a yɛrɛ ye tɔw ka dɛmɛ bɛna kɔfɛ n'ala sɔnna n'i y'i jija o la a ka ca ala fɛ ka diɲɛlatigɛ la i bɛ nɔ bɔ a la a diyara n ye docteur an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn waati min kun dira an ma bi waati kɔni sera kuncɛyɔrɔ la alors gafe in hakili la i bɛ ka kuma o kuma fɔ kuma ninnu soutenir nin gafe in kɔnɔ kosɛbɛ an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn cɛsiri maanalima la nin ye an sigi kɔ fɔlɔ n'a ka laban ye min ye droit international de sariya min bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ don nataw la an mago bɛ s'i ma ka na babu dɔw sigi o kan alors bi sigi an b'a kuncɛ yan yɔrɔ la san'o don cɛ aw garizigɛ kun ye ni bi jamukan sariya bulon kɔnɔ ni an kun ye a dakun ta nin kan maa welelen an bolo kɔrɔ docteur Yuba Nimagan ancien chercheur maître assistant à l'université Kurukanfuga de Bamako sanfɛ kalanso min ɲɛsinnen don sariya kalan ma an ka jamana kɔnɔ ale bɛ yen nɔ a ye gafe in bila an bɛɛ lajɛlen ka bolo kan jango an sifinw ka kalan ka kɔnɔko dɔn ka baara kɛ n'a ye min bɛ kɛ sababu ye anw yɛrɛ na ɲɛ sɔrɔ an bɛ se ka tila ka maa wɛrɛ lamɔ k'o kalan k'o bila sira ɲuman kan sigi kun ye nin WhatsApp numéro ne b'o to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲininkaliw don nataw la ni ala sɔnna o bɛ kɛ dakun wɛrɛ ye ne b'a fɔ aw k'an bɛn don wɛrɛ salamu alaikum warahmatulahi taala barakɛtu